novembre kalo tile 11 san 2024. Aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na su ani tile, an ka folibaw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila Mali kunnafoni kɛnɛ kan bamanankan kunnafoni kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka lakana tigilamɔgɔ olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye, novembre kalo tile 8 san 2024 kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ douane maaw olu ye wulikajɔba kɛ. Douane maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ bɛnnen don Kurima, ni u yɛrɛ kɔni bɛ Burkina ale ni an ka ba Maliba ale frontière la. A yirala k'a fɔ u ka wulikajɔ u yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u bɔla ka u tigɛ da mɔbili dɔ kan, mɔbili min yɛrɛ ni a yirala k'a fɔ mɔbili yɛrɛ kɔni kɔnɔna kun falen don kosɛbɛ furakisɛ o yɛrɛ kɔni caman na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la yala yala furaw olu yɛrɛ kɔni caman. O hukumu de kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ k'u kɛlen ka mɔbili kofɔta in yɛrɛ kɔni jɔ, k'u kɛlen ka bolibagaw yɛrɛ kɔni ɲininka, ko olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin mɔbili in ye, ko a yɛrɛ kɔni falen don samaraw ale ni mɔbili pinɛw ani a n'a ɲɔgɔnna caman na. O tɛmɛnen kɔfɛ, k'u yɛrɛ kɔni ye sigana o yɛrɛ kɔni don u la, k'u wulila ka taa u ɲɛ da mɔbili in kan, ka mɔbili in dayɛlɛ k'a lajɛ, ka taa sɔrɔ mɔbili in kɔnɔna o yɛrɛ kɔni falen don kosɛbɛ furakisɛ o yɛrɛ kɔni bande ba la, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni ɲangini da u kan, k'u yɛrɛ kɔni minɛ ka taa n'u ye fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan. Halisa an bɛ to an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na. Kunun kari don novembre kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na, tileganya fan fɛ, fɛn min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamɔgɔw olu ka wulikajɔ de senfɛ an ka faba ale kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kalanba Adekani, a yirala k'a fɔ ko sigana o yɛrɛ kɔni kɛla cɛlaka dɔ la, cɛlaka min ni a yirala k'a fɔ ko binkanni wale tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ni an bɛ olu wele ko jihadiste. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye yɔrɔ lakana tigilamɔgɔw ye, u yɛrɛ kɔni bɔla ka tigɛda kɛ nin cɛlaka in kan k'a ta ka taga n'a ye ani ɲangini min ka kan ka o d'a kan. A yirala k'a fɔ COP 29 ale yɛrɛ kɔni tako 29 o yɛrɛ kɔni daminɛna bi tɛnɛ novembre kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na, Bakukaw olu fɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Azerbaïdjan. A yirala k'a fɔ ɲinɛta fɛn min yɛrɛ kɔni y'a participant olu bɛna ɲɔgɔn dalajɛ kɛ kun min kama, o de ye fɛn min ye wagati ko ale yɛlɛmani cogoyaw ye. Ka sanga ni an ka ban Maliba ale kɔkanko minisiri, ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale la, Abdoulaye Diop, a bɛ tile 2 ɲɔgɔn kɔ bɔ, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka i kunda Russie kan. A yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka tile 2 ɲɔgɔn dalajɛ in na, a n'a baara ɲɔgɔn Sergei Lavrov, u yɛrɛ kɔni ka baara ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na, u y'u da to kunnafoni caman na kosɛbɛ, i n'a fɔ bolodiɲɔgɔnma min bɛ an ka ban Maliba ale ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ, o tɔ bɛ se ka timɛ cogoya min na. Kabi dɔgɔkun tɛmɛnen, kabako koba dɔ min ni a kɛla an ka faba kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sigida min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Marseille, an yɛrɛ bɔla ka kunnafoniya in yɛrɛ kɔni yira u la kosɛbɛ. Hakilina jigila fɛn min yɛrɛ kɔni ye Gundo Kuyate ni ale yɛrɛ kɔni denkɛ bɛ telimani boli, ni kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ a denkɛ ani maa dɔ olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn dɔn boîte kɔnɔna na, min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yɛrɛ kɔni sela n'u ye u fɛ yen nɔ ka taa a daga yɔrɔ bɛn olu ka so kɔnɔna ma. A yirala k'a fɔ don dɔ la ni Gundo Kuyate ni ale yɛrɛ kɔni wulila k'a sɔrɔ nin cɛlaka in yɛrɛ kɔni dalen ka gulɔ bouteille sɔrɔ a bolo, ko a yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka gulɔ bouteille in k'o ta k'o fili, n'o yɛrɛ ma kɛ cɛlaka in fɛla ye. Ni o hukumu de kɔnɔna na, cɛlaka in ale yɛrɛ kɔni wulila ka Gundo Kuyate ka a bɔnɛ a nin na. A bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ, fɛn min yɛrɛ kɔni ye lakana tigilamɔgɔw u b'a la ka nin cɛlaka in ɲini. Nka a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko cɛlaka in ko a yɛrɛ kɔni yela Kulukoro sira la, fɛn min yɛrɛ kɔni ni a minɛna an ka fanga tigilamɔgɔw fɛ. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ. A yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Kolongo ale ye conseil communal ni ale yɛrɛ kɔni kun minɛna binkanni wale tigilamɔgɔw fɛ, a bɛ dɔgɔkun kelen o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ. A yirala k'a fɔ novembre kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye binkanni wale tigilamɔgɔw ye, k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale bila. Kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ Charles Karanberi ni ale yɛrɛ kɔni ye Kolongo ale ye conseil communal ni a bilala binkanni wale tigilamɔgɔw fɛ, fɛn min yɛrɛ kɔni ye a ka famille olu bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni jɛnsɛn, nka u yɛrɛ kɔni ma perepere la ci kɛ min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ kun min na nin cɛlaka in ale yɛrɛ kɔni minɛna ani kun min yɛrɛ fɛnɛ na u tilala tuguni k'a bila. A yirala k'a fɔ kunu kari don novembre kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na, Senegali ale jamana ɲɛmɔgɔ Basiru Joma Faye ko ale yɛrɛ kɔni bɔla Dakar ale jamana kɔnɔna na ka i kunda Ridiya ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Arabie Saoudite. A yirala k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ ka taa kunba min na sa, o de sommet extraordinaire de l'organisation de coopération islamique OCI ale yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan, n'u bɛ ka taa kumaɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ ka bolodi ɲɔgɔnma o yɛrɛ kɔni kɛ walasa baaraɲɔgɔn min bɛ u ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ, o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na. Halisa an bɛ to Senegal ale kunnafoniyaw kɔnɔna na, fɛn min yɛrɛ kɔni olu ka député kalata ye, halisa ale b'a la ka sɛnsɛn min yɛrɛ kɔni bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 17 san 2024 kɔnɔna ma. O hukumu kɔnɔna na, Senegal ale premier ministre Ousmane Sonko halisa ale yɛrɛ kɔni bɛ a ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔnɔna. A yirala k'a fɔ kunu kari don novembre kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na, u yɛrɛ kɔni bɔla ka caravane nationale ba u yɛrɛ kɔni boloda u ka marabolo kɔnɔna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka stade min nɔ ni ale bɛ wele ko Mbake. A yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni jama caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka nin caravane ka ale yɛrɛ kɔni kɛ. U yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ Ousmane Sonko ale kɔ kosɛbɛ. Ni ne tun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na, an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan. Aw k'an bɛn sini ni Ala m'an ka jɔn jɔn na.